Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme أعوذ بالله بسم الله والحمد لله القائل كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Ambaden TV shirifila la jaba wa mi awfo ka wali yuman don ka dele Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka hinana ka kishina ka barka ala ko jide ko chaya ne na uklengele na bela jelenka daba ma ko qur'ana kono ako ma nyuma untalen ko fe munu nana olubi ala wele u ka duwa kono uba fo ala yafa anuma ike yafa mogoma munu ye anko limaniala ode koso jamiyato ansardin tonde munu be Bamako Daudabugu Lada do sanwo san wikena dota ka duwa donga ka ala wele ke kata mugoma munu yu kon limaniya la nu be daba mabolo dugukolo jukoro ninga o kene wele ko bamba to ka kene nyina samba flani muganta o bara bela jelenkera ka be janvier kaloma alislame chemana musoma o bora ka Daudabugu ka wele jabi ninga kene dimaya kusebe ansardin nyamogola ka munu be Daudabugu uyen naba jama bismillah ninga soraka kuma tengu anga wajulu kelala Musa Bala Jakte fe munu bora ye ange je ka bara ushireya ame foli folo Allah subhanahu wa ta'ala rela ka ala fo ka barkada ka kishin nama chamani na ala fe akoke ka kirasan mainka no Muhammadu ala sud mesanu mo no tebna ka boyi jien keno kenen ya sigle punde bala wa sababu bala sigi kun for yena sa ko do yi kenedu sigi sababu ye jumay o yan karamgo no Seydou Cherif Ousmane Madane Haidara ka basan defo ka Haidara ka dele ala fe si jani kene abi ala bulu ani labango yuma ala ko kalfa ani karamgo kayna no bora ambe na ba bela yile fo ka foli lase Darabugu sigibaw ma ka foli folo Darabugu dugutigi la ka maire fo ka conseiller fo ka ma dine nyamgo fo anga dine ton fen be ka damne au conseil la kana regroupement la kana imama la kana ijmana a bem bobe kenen kan anga foli bu be jamiya yere mun kira sababu ye ka kenen sigi no ansar dini ka damne section Bamako la kana commune to bela jelena commune 1 kana fo 6 la amogo chama be kenen ka anga foli bu be anga foli be kan yogon ye anga foli be tondo yi ka yini ala fe sigi ala ka sigi herela ka wuli herela karamogo mi mamulo shunna no e Bala Jakte anga foli bare karamogo ka lasigi denu no e karamogo ka garibu yi ni Cherif Ousmane Madane Haidara makene mi soro ni nunu siranga ba Haidara yana finti mine Haidara daji kan nunu da Haidara e énergie de nunu brancher mode la ambulu flene obiga mene mais akunya yeleni mais sababu do de bala en finye fle ambulu munna ni brancher me fendo la o de biga lumière dama Haidara e énergie ampulu ye nunu ye nunu ya dolo nya dumaw ye nunu ye kene soro o kene wasara angale ko faka tangani ala fe ka washita ne toroma citane mi gara fara la kerbe ka bo ala ka kinena amene ma yini ala fe ago jidi ahudigi Muhammadu ba ana somogo nyumaw ana ka sahaba baw ani minun tugura ko ni sirata ga jelena foka se dona ba ma ala ka na fanu barika ote mane ko faka boy ample kene mingani ningene nye kene kerengera ne ka sigi Daudabugu ansar dini fe
ka kɛ hinɛ ɲini ye ani taasibila ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu n'anw jɛra dugumakolo sanfɛ nin baara in na k'a kɛ hinɛ ni taasi ye ka s'olu ma ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ala k'a kɛ hinɛ y'u kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen o kɛnɛ bonya a n'a hɔrɔma kama u ye ne lawuli k'an jɔ ko n ka daɲa fila foli kɛ nabagaw ye nabaga cɛ ani muso min bɛɛ lajɛlen fo maa o maa se y'a yɛrɛ se yan kana aw ka nin kɛnɛba in tɔ bonya an bolo ala k'a n'aw sara fɛn min ma aw natɔla sɔrɔ o kana aw segintɔla sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo k'an ka karamɔgɔw fo k'an ka kolabɛnnaw fo ka tobilikɛlaw fo ani maa o maa ye dɔrɔmɛ bɔ ka don nin kɛnɛ in na yarabi ala ka n'o nafoloba fiyewu kɛnɛ ɲɔgɔn ala k'a caya an bolo o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an b'an karamɔgɔ Ayidara fo karamɔgɔ sɛgɛnbɛli ɲɛnɛnbali karamɔgɔ min y'a kɔnɔna jɛya silamɛya ye n'i ye nin kɛnɛ in jateminɛ nin kɛnɛ in ma sigi kɛnɛsigila ninnu si ma nin sigi u faga janaja kɛnɛ tɛ u baga tile 40 kɛnɛ tɛ k'a fɔ ko silamɛya mana foyi kama hinɛ a magari hinɛ ani magari lahalaya bɛɛ lajɛlen na a balolen ni a sale k'aw ka hinɛ ɲɔgɔn na n'aw jɛra diɲɛ kɔnɔ ka hinɛ ɲɔgɔn na n'a tigi fatura se foyi tɛ taabaga ye duwawu ni nɛɛma ɲini kɔ ka s'a ma an y'o kɛnɛba dɔ de kan nin ye o de kama an bɛ ala deli anw karamɔgɔba in ye sija ani kɛnɛya ani labancogo ɲuman bɛ ala bolo ala k'o dan n'a ma a bɛ sira min ɲɛ tɔɔrɔ kow la a n'a ka denbaya diɲɛ ani lahara ala k'u kisi o ma an yɛrɛ minnu ko k'anw b'a dɛmɛ an ni an n'an ka nafolo ka silamɛya in tiɲɛ bagi kɛnɛ ma ala kana jugu kɛ anw yɛrɛw ye ala kana jugu bɔ an na ala k'an bɔnɔ to Ayidara bɔnɔ kɔfɛ fo ka dugumakolo meleke o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an b'an ka karamɔgɔkɛ fo mun nana kɛnɛ ɲɛnamaya an bolo a bɛ min fɔ ala k'a sabati a mɛtilo ala k'a d'a ma ala ka y'an yɛrɛ dusukun kɛ k'a minɛ ala ka hinɛ taabaga ninnu na ala ka yafa k'u ma u y'an ka kiti minɛ ala k'a nɔgɔya an dun bɛna taa jɛ min ala k'a nɔgɔya kɛnɛ in sigibaga ala k'o d'an yɛrɛw ma ala k'o kɛ kira hɔrɔma kama sirifin ninnu bonya kama salalatu wa rasulu dan y'a fila foli ne bɔra kuma na Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. An cira ala ka hunde yara la. Ala ka so ɲuman kan ye. Ala y'an kisi wa so jugu ma. Ala k'an sutura diɲɛ fila lara kan. An b'an ka so ɲuman fo. N'o y'an karamɔgɔ Seydi Seydou Usman Madani Haidara. An b'a fo k'a wari ɲuman dɔn. Ala ka n'a sara. A bɛ min ala fɛ ala k'o nɔgɔya n'a ye. A bɛ siran fɛn fɛn ala ka n'a kisi o ma. Kira kan kosɔn sallallahu alaihi wasallam n'an bɔra an b'a lafiya k'a ɲini ala fɛ ka kisi ni nɛɛma jira an kuntigi mɔgɔ kan a n'a so dingɛ sanumaw n'an bɔra yen an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo commune 5 tɔgɔ la an bɛ ka kuma commune 5 bureau tɔgɔ la commune 5 quartier 8 tɔgɔ la ka darabukaw fo k'u wara ɲuman dɔn u ka nin sigi in na n'i bɔra ka sigi kɛ banbatɔ ye i y'a k'i yɛrɛ de ye parce que olu taara ka ban an minnu bɛ yan anw de bɛ jɔyɔrɔ la wala an ye fɛn o fɛn kɛ anw de bɛ dɔ sɔrɔ a la ka tila ka ɲini ala fɛ ala ka kisi ni nɛɛma jidi u kan fɛn o fɛn y'an kɔn ala ka hinɛ ala ka yafa u ma yan kiti ma ala ka nɔgɔya ala ka hinɛ tɔɔrɔ nɔgɔya ye wala n'an bɔra yen an b'an ka karamɔgɔ fo n'o ye Bala Jakite ye ale de b'an bolo so in na denmisɛnnin don ala ka mɔgɔkɔrɔba si d'an ma a bɛna min fɔ a faamu ɲuman ala k'o nɔgɔya an yɛrɛ a fɔcogo ɲuman ala k'o nɔgɔya n'an yɛrɛ ala ka laban ɲuman d'an ma n'an bɔra yen n'an ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Aliyu Kamara ka cɛkɔrɔba ye ale fana y'an kɔn ala ka hinɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ la ala ka yafa ma yan ka kiti ma ala k'a nɔgɔya an bɛ taa jɛ ma ala k'a nɔgɔya kira kan kosɔn sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim mbade alsilamɛw an tilenna hɛrɛ la ala ka an si hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ baara in ala k'a ɲa baara in ala k'a kɛ hɛrɛ caman ye an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ala folen kɔ k'a tanu an bɛ kisi ni nɛɛma ani wasa ni kunkɔrɔta an b'o ɲini k'a di alakira Muhammadu ma sallallahu alaihi wa sallam o kɔfɛ
an karamɔgɔkɛ Sharif Usman Madani Haidara ka a fo k'a waleɲuman dɔn ko bɛɛ ye sababu ye ni Ala ye dɛmɛ kɛ aw ye nin san caman kɛ aw bɛ kan ka nin baara kɛ vraiment aw ye fɛn de kɛ Ala ni kira y'aw yamaruya a ka min kɛ k'a fɔ ayiwa aw bɛ foli kɛ f'aw bɛ Dawudabugu dugutigi ɲininka ne ye alimami de ye ne ye alimami de ye kin kɔnɔ yan Jibirilu so ne don mais Adama Sangare ani ne an bɛɛ de bɛ fani ba la donc n'aw ye dugutigi ɲininka ni Ala y'a latigɛ ne bɛ yan nɔ n kan ka wuli a tɔgɔ la ka kuma lase a tɔgɔ la a tɛ yan a ka Ala bɛ yan a ka mɔgɔw bɛ yan donc n'a tun bɛ yan a bɛ na min fɔ n bɛ n'o de fɔ sisan n'a bɛ yan a bɛ na mun fɔ a bɛ Ala fo a bɛ kira fo a bɛ Sharif Usman Madani Haidara fo jama fɛn o fɛn nana yan a b'a bɛɛ lajɛlen fo puisque aw ka na yan o y'a ka kunnadiya de yan ye dugu kɔnɔna de misiri kɔnɔna tɛ ni misiri ko kungo don an b'o kuma fɔ mais ni yan ye dugu de yan ye kɛnɛ de donc yan ye Ala de ta ye kira de ta don a ta don n'i y'a mɛn a fɔra dugutigi ale de ta ye dugu bɛɛ ye donc a b'aw fo ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na nin ye kɔrɔta de ye nin ye daraja de ye Adama Sangare ye nin ye daraja de ye an bɛɛ lajɛlen ye nin ye Dawudabugu ka kunnawolo ye nin ye Dawudabugu ka wasa ye o tuma na k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka Jakite fo maa o maa tugura Jakite kɔ min bɛna waajuli kɛ bi n'o ye Sharif Usman Madani Haidara ka kalanden ye k'a fo k'a waleɲuman dɔn o y'i sen da yɔrɔ min na o fana k'u jija u k'u sen da yen kan o tuma na nin ye bonya de ye nin ye karama de ye aw ni ce aw ni baraji a diyara an bɛɛ lajɛlen ye k'aw fo alimami fɛn o fɛn bɛ Dawudabugu yan misiri 30 ni kɔ u bɛɛ tɔgɔ la k'aw bɛɛ lajɛlen fo n'i ye diɲɛ mumɛ ta k'a di mɔgɔ ma a tɛ se ka dɔ wɛrɛ f'i ye a b'a f'i ye de i ni ce a bɛ dugawu k'i ye k'a ɲini Ala fɛ Ala k'i sara anw tɛ se k'aw sara koyi mais wallahi Ala b'aw sara fa aw bɛ tila k'a fɔ Ala ma sɔn aw ye n sɔn Ala a ka ɲi tɛ a to ten o tuma na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o k'aw ye Ala ka sijan ni kɛnɛya d'aw ma aw n'an ka karamɔgɔkɛ Haidara Ala k'aw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ hada wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bɛɛ lajɛlen mɔgɔ sera yan an b'a ɲini Alahu taala fɛ sigi Ala k'a kɛ hɛrɛ Ala k'a daminɛ hɛrɛ la k'a kuncɛ hɛrɛ la Ala ka barika don a la Ala k'an bɛɛ saba ma an bɛ foli kɛ an ka karamɔgɔ n'o ye Usman Sharif Madani Haidara Ala ka barika don a n'a la Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye kira bonya kama salasun le groupement ka foli kɛ an'u ka dugawu k'a lase bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ne ye Musa Dumbuya ne de kumana groupement tɔgɔ la Ala k'an bɛɛ saba ma a daminɛ 1996 ka na bila 2019 la silamɛ fure minnu fatura Dawudabugu comité kɔnɔna na Ansar Din an bɛ olu de tɔgɔ fɔ silamɛw bɛɛ lajɛlen ye k'a kɛ tasibila ye an bɛɛ lajɛlen ye an k'a dɔn wallahi an bɛ ka don min kɔnɔ o ye nin de ye ni Ala sɔnna don dɔ mɔgɔ bɛ Ansar kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛ na wele i b'a fɔ ninnu tɔgɔ bɛ ka wele don min na o don bɛ kɛ cogoya min na Ala k'o kɛ ka sɔrɔ ni Ala ka di Ala k'o kɛ kira n'a sow kama sɔli ala rasul o la an bɛna daminɛ an balakaw la mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min fatura Dawudabugu comité la k'a daminɛ 96 ka na bila bi la o mɔgɔ fɔlɔ o ye Fatumata dit Jolaji la Fatumata dit Jolaji la ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min fatura a filanan o ye Nɛnɛ Berete a sabanan o ye Mama Kulibali a naaninan o ye Korotum Salamɛnta a duurunan o ye Sirantu Tarawele a wɔɔrɔnan o ye Aminata dit Ami Jalo a wolonfilanan o ye Bana Jara ye ale bana le 18 6e mois 2018 Bana Jara ale de kɛra muso laban ye min nɔgɔmana Dawudabugu comité kɔnɔ 2018 la ka bɛn le 18 juin 2018 fɛnɛ ma o la ni Ala sɔnna cɛlaka minnu binna an bɛ olu fɛnɛ tɔgɔ fɔ bɛɛ lajɛlen k'a mɛn o fɔlɔ o ye Lasinɛ Jara a filanan o ye Bina Tarawele a sabanan o ye Sori Bokum a naaninan o ye Seyibu Tarawele a duurunan o ye Dawuda Tarawele a wɔɔrɔnan o ye Seyan Dumiya a wolonfilanan o ye Seyidu dit Buwa Laji Dumiya a seeginan o ye Dawuda Mariko a kɔnɔntɔnnan a n'a laban o de kɛra kɔsana in na an balimakɛ Nuhu Tulema ale de taara mawuludu mouvement bɛɛ kɛ
mawuludu min tɛmɛna san 2019 kɔnɔ ale y'i tɔgɔ di ka taa k'a dɔgɔkun bɛɛ kɛ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Madana Haidara nɔfɛ ja ale ka waati dafalen don a nana dɔrɔn a ma tɛmɛ tile damadɔ kan ale fɛnɛ nɔngɔmana an taara da dayɔrɔ la o la an b'a ɲini silamɛdenw fɛ an bɛɛ lajɛlen ka wuli k'an jɔ miniti kelen k'a kɛ tasibila ye ka kuluwalaw kalan da jukɔrɔ pour que Ala bɛ se k'o kɛ nɛɛma ye ka ɲɛsin ninnu ma ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen. An badenw an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala barikada Ala min ye saya da ka ɲɛnamaya da k'an lajarabi k'an kɔrɔbɔ k'an lajɛ mɔgɔ min bɛna ɲuman kɛ ni min bɛ baara ɲuman kɛ ka tila ka barika da Alakira Muhamadu ye k'a ɲini Alahu Ta'ala fɛ yarabi Ala ka kisi nɛɛma caman ji di a kan. N'an bɔra yen an bɛ barika da an mansaw fana ye Ala y'an ka ɲɛnɛma sababu don olu minnu na ka tila k'a wajibiya an ka kan ka ɲuman k'u ye k'a ɲini Ala fɛ Ala k'an dɛmɛ k'an kɛ ɲumankɛlaw ye yarabi Ala k'an kisi juguman kɛ maaw la minnu taw y'an kɔn Alahu Ta'ala ka hinɛ na Ala ka dɔ fara hinɛ kan minnu yɛrɛ fana taw balolen b'u bolo ladonko ɲuman yarabi Ala k'a nɔgɔya n'u ye an bɛ dugawu kɛ an ka taabaw bɛɛ lajɛlen ye Ala ka hinɛ la Ala ka yafa k'u ma n'an bɔra yen ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ ko sani ka fɔ n jɔn kunna di a fɔ n sababu ɲuman ni mɔgɔ mɔgɔ y'i pa sababu kunna k'i bɛ t'i toro kunnaja kan i b'i toro nkalon kan an filɛ nin ye ni kunnaja sira min kan nin ye an filɛ nin ye ni hinɛ ɲini sira min na nin ye an filɛ nin ye ni ɲɔgɔn dɛmɛ sira min kan nin ye ani ɲɔgɔn kanu sira hatta fo ka taa se minnu fatura halisa o kanu juru b'an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ min kɛra o sababu ɲuman ye o de ye Alhaji Seydi Sharif Usmane Madana Haidara ale de an fara ɲɔgɔn kan kɛ fa kelen k'a kɛ ba kelen k'a sɔrɔ an tɛ bɔ dugu kelen na an tɛ bɔ jamana kɛnɛ na an tɛ siya kelen ye nka n'i ka doni siri Mali la yan i mana jigi yɔrɔ o yɔrɔ la farafinna kɔnɔ ni an sɔrɔ cɛ kelen bɛ yen i n'a bɛ fa la a bɛ ba la ni an sɔrɔ muso kelen bɛ yen i n'a bɛ fa la o bɛ ba la ka se k'o kɛ Ala y'o sababu don cɛ min na o de ye Alhaji Seydi Sharif Usmane Madana Haidara ye an bɛ dugawu kɛ a bɛ min fɛ tigitigi Ala k'a k'a ye a ka denbaya n'an ka denbaya u ta fanga Ala k'o di an ma Ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ ma kira n'a so bonya kama salli ala nabi o la denmisɛnninw bɔra ka kɔrɔfɔ fɔ cogo min na a n'an ba bɔra ka laseli minnu kɛ nin ye wasakɛ an b'u fo Ala ka n'u sara ni hɛrɛ foli kelen dɔrɔn de bɛ kɛ k'a fara a kan ni o ye an ka présidente d'honneur ye Mariam Traoré ni musokɔrɔba in bɛ fo dɛ an bɛ nin daminɛ don min na Ala y'a kɛ ale de kɛra sababu ye ale musokɔrɔba kelen o de tun bɛ npogotigininw cɛla a don o kosɔn mɔgɔw bɛ se ka danaya da npogotigininw kan u ka bɔ ka taa kalanyɔrɔ la Mariam a kɛra sɛba ye ka bugu npogotiginin ninnu kan mɔgɔw ye kalakisɛw fili a y'a kunbɛn mɔgɔw ye biɲɛw fili a y'a kunbɛn tamaw a y'a kunbɛn fɛn bɛɛ kunna la yaasa ni diinɛ ka se ka san sɔrɔ o Mariam o man kɛnɛ bi a bɛ so kɔnɔ ka se ka bɔ yɛrɛ ka kɛnɛ ma k'a bɛna bulon o ka gɛlɛ a bolo n'o tɛ nin kɛnɛ in tɛ sigi a kɔ fiyewu o la an tɛ ɲinɛ a kɔ a b'an dusukun na an bɛ balo n'a ye an bɛ sa n'a ye a ye min kɛ an tɛ ɲinɛ a kɔ abada Ala k'a n'a sara ni hɛrɛ kɛnɛ in an y'a sigili daminɛ o san fɔ o don kaba an b'a sigi so kɔnɔ an y'a sigi kalanyɔrɔ la siɲɛ 2 ka taa sigi an balimamuso fɔlɔ min fatura n'o ye Fatumata ye ka taa sigi olu fana fɛ yen siɲɛ 2 ɲɔgɔn na an ka sɔrɔ ka bɔ n'a ye kɛnɛ ma sisan Fatumata kɛra mɔgɔ ye a fana tugura musokɔrɔba in kɔ a sɛgɛnna a ɲanina ko mun kosɔn a ye disa bira a kunna ko mun kosɔn a ye Ala ka layidu 6 ta a ka sɛgɛn n'a ka ɲani a y'a sɔrɔ nin de fɛ nin de kɛra jurumu ye mais a ko ne bɛ sa a kan a ye layidu min di Ala ma a ma bɔrɔtɔ
mbogotigini san 16 a ye disa biri ala ye ka layidu ta ala ye k'a yɛrɛ kolo ala ye k'a fɔ ala ye k'a to ala ye k'a kɛ ala ye ka t'i nɔngɔn kaburu kɔnɔ ka n'a ka layidu 6 ye an b'a fɔ ko ala k'a n'a sara ni hɛrɛ ye an b'a fɔ ko ala k'a n'a sara ni hɛrɛ ye ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ mɔgɔw bɛ silamɛ fure ninnu na ala sɔnna an balimamuso in fɔlɔ a fatutɔ la o y'a sɔrɔla a dalen bɛ saya sigara la mais a ka fini yɔrɔ min mana bɔ a la ale ka kuma de ye ko a ye n ka sutura biri n na a ye n ka sutura biri n na a taara k'a to o kuma de la a ye n ka sutura biri n na a ye n ka sutura biri n na a kɛra sutura ko ye dɛ maa 100 joli bi o bɛɛ sutura ta olu de sɔnna k'a ɲɛgan kɛ fɔlɔ mɔgɔw y'a dɔn ko jaa bɛ se ka kɛ mɔgɔw sɔrɔla ka fara u kan ala k'a n'u sara ni hɛrɛ ye a taara k'a jɛɲɔgɔn minnu fana to ye labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a di an n'u ma mɔgɔw b'u la minnu satɔla olu fana ye kira ye u ka saya sigara la n'o ye Lasinɛ Jara ye a ye kira ye a ye Jibirila ye a y'an karamɔgɔ Hayidara ye k'a lakali fana k'a i to la ka nisɔndiya ka sɔrɔ ka a ka timɛ kɛ o cogo la ten ala ka laban ye min bɛ sa anw jɔrɔ ye anw de jɛnatigɛ ka gɛlɛn karamɔgɔ ɲuman na malilatigɛ fana ma nɔgɔn dɛ nka an bɛ dugawu kɛ latigɛ ko ɲuman yarabi ala k'o nɔgɔya an bɛɛ denmisɛnnin minnu bɛ kɛnɛ in kan yan minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ furu la ala ka barika don n'u ka furu la minnu ma furu sɔrɔ ala ka nɔgɔya u ye cɛganaw ala ka muso ɲuman nɔgɔya u ye minnu fana fɛ ka dɔwɛrɛ ala ka bɛɛ nɔgɔya an bɛ hinɛ ɲini yɔrɔ la mais an bɛ dugawu kɛ yɔrɔ la parce que an b'a dɔn dugawu tɛ bin yan dugawu tɛ bin ala ka labanko ɲuman d'an ma an bɛ fɔlɔ ka yafa bila an ka kuma ɲɛfɛ an karamɔgɔw an ka alimamiw an ka mɔgɔba minnu ye an sɔrɔ kɛnɛ na an faw ani an baw an bɛ fɔlɔ ka yafa bila an ka kuma ɲɛfɛ kuma na kasi sɔrɔ man go ni kasi min sɔrɔla an ka kuma na an faw ani an baw ani an karamɔgɔw fɛ u k'o yafa an ye ala kama n'a bɛ fɛn fɔ a bɛ anw ka denmisɛnniya an'an ka dɔnni dɔgɔya fɔ tuma silamɛw kɛnɛ sigira kun min kama an bɛ kɛnɛ sigibagaw fo n'o ye jamiyatu ansarudin a bolofara min bɛ Dawudabugu yan Hakaja commune 5 kɔnɔ yan jamiya a sara bɛ ala bolo ka kɛnɛ sigi ka fɔ an ka dugawu kɛ minnu bɔra an cɛla ala t'o hakili ɲuman di kodɔnna bɛɛ ma fo a ye mɔgɔ minnu kanu ni hɛrɛ jɛnɛ lahara a bi a hakili di olu de ma n'a kɔni sɔrɔla balolen bɛɛ sigimɛ ka saya kɔnɔ ala faama bɛɛ kɔfɛ ala faama kɔfɛ ni balolen minnu hakili tora taabaw la ka fɔ taabaw jigi bɛ fɛn min ka balolenw bolo o ye dugawu ani sarakati ni aw hakili tora o la o ye kɛnyɛrɛ ye baara ye mɔgɔ bɛ to a ka foro kɔnɔ ni tɛmɛna la k'a to cikɛ la i b'a fo wa a b'a laminɛ kuma mɔgɔ bɛ fo i ka yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman na jamiya a ye nin baara min kɛ a sara bɛ ala bolo ansaro bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni kɛnɛ in b'u bolo ka dugawu kɛ dabaw ye tuma balolenw bɛɛ ni hakilisigi dɔ bɛ sa fo n'i ye yɛrɛ janfa ka fɔ kɛnɛ min sigira don min ni an yɛrɛw ti yan n'a kɛnɛ sigira an bɛ nin yɔrɔ b'a kɔnɔ kɛmɛ to den to dan i bɛ juru min dɔw de bɛ sara ye jamiya sara bɛ ala bolo mɔgɔ minnu farala aw ka baara in na ani mɔgɔ minnu ye wele jaabi bɛɛ sara bɛ ala bolo ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye dabɔra taaba minnu kama n b'a deli ala fɛ kalan ala ka hinɛ se u ma n'a ye fɛn sɔrɔ u ni ala cɛ ala k'o yafa
n'a ye fɛn sɔrɔ u ni jɔnw cɛ ala k'o taw ye ka saya k'u ma lafiya o se bɛ ala yala mun kɛra an yɛrɛ minnu b'u kɔfɛ ala ka ɲɛnamaya hinɛ k'an ye a ti ɲɛ don min kɔ o don ka sɔrɔ an yɛrɛw ni ala ka di ala mun kɛra ala k'o kɛ ala kɛra bonya kama sallallahu muhammadu wa ali n badenw an ka so in na sigi a ye an hakili jigin ala jɔn dɔ ka kuma na n'o ye al-Hasan al-Basri ye al-Hasan al-Basri a ko a ka kuma dɔ la a ko sharru nnasi lil mayyiti ahlahu yubalighuna fil buka'i alayhi wal ihdad ma'a kawnihi yadurruhu ولا يحون عليهم قضاء دينه ليبردوا متجعه ويخلصوه من الحبس ko su kɔmɔgɔ jugu a baden jugu a sinji jugu a jɛɲɔgɔn jugu a woloɲɔgɔn jugu furuɲɔgɔn jugu ko su kɔmɔ jugu tɛ maa ye a kɔfɛ fo minnu bi kasi a salen kɔfɛ u t'a sama ni dɔwɛrɛ ye ɲɛji kɔ tumana min na ale tun bi ko min dilan o ko dɔ nana faso kɔnɔ o ko dɔ nana kabila kɔnɔ o ko dɔ nana jamaw cɛla ale de tun b'o ko in dilan ale salen kɔfɛ o ko in nana dilanbaa ma sɔrɔ o la o waati o hakili bi jigi ko ni kaare kun bɛ yan nin ko in kun tɛ tiɲɛ u bi kasi k'i sama ni ɲɛji ye ka sɔrɔ u ti mago ɲɛ ko nka i ti maa sɔrɔ u la min bɛ miiri ka taa si ko su si ti da a salen kɔfɛ ka walijuru to a kana a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan saba saraka jɛni de ka juru to a kana n'a bi dɛsɛ ka da o juru sarabaliya kama an k'o juru in sara a sara ka hakɛ to a ni jɛni cɛ n'o sarabaliya ye kungo ye a ma ka fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan k'o sara ka bɔ a kana tari n'a minɛnen don a minɛnen na bɔ n'a bi degun na a na b'o degun kɔnɔ n'a bi tɔɔrɔ la a na b'o tɔɔrɔ kɔnɔ walima a ye to an ka saraka ti bɔ a ye walima an ka dugawu sama ma tari a na o hinɛ sɔrɔ o mɔgɔ minnu hakili bi bɔ su kɔ dugawu ni saraka ti la u t'a kana juru sara ko tari a kaburu na nɛɛma walima a na hinɛ sɔrɔ a kaburu kɔnɔ walima juru min kɛmɛ k'a dɛsɛ ka da an k'o sara a ka da ko minnu bi ɲinɛ o kɔ fo n'a jɔyɔrɔ nana o bi kasi a jɔyɔrɔ in de fa baliya kama sabu maa ma sɔrɔ k'o jɔyɔrɔ in fa u b'a sama ni ɲɛji ye ko a bɛ fɔ o de ma ko su kɔmɔgɔ jugu sinji jugu balima jugu jɛɲɔgɔn jugu furuɲɔgɔn jugu nka ni minnu hakili tora u la ka dugawu sama u ma ko taabaa jigi bɛ o de kan ka sarakati ɲuman sama u ma ko taabaa jigi bɛ o kan jɛni ka juruba kana an seko ye mun ye an k'o sara a la taara na da a bɛ fɔ o de ma ko su kɔmɔgɔ ɲumanw aw ye su kɔmɔgɔ ɲumanya baara kɛ su in na walahi الدعاء والصدقات للأموات كمثل الهدايا للأحياء dugawu ni sadakati ko k'a bɔ k'a di ka taabaw ma u b'a hinɛ sɔrɔ wa u bɛ nisɔndiya n'a ye i b'a fɔ ni mɔgɔ min ye ɲɛnama jɔ ka kado d'a ma mɔgɔ ɲɛnama bɛ fɛn min fɛ n'i y'a d'a ma a bɛ nisɔndiya n'a ye cogo min ko n'i ka mɔgɔ ɲuman sara n'i ye dugawu ni sarakati sama ma a b'a sɔrɔ wa a bɛ nisɔndiya n'a ye o de la asilamɛw ala jɔn dɔ delila ka sugo ala ye kaburu su lahalaya jira a la a nana sɔrɔ jamakuluba u bɛ kɛnɛba dɔ kan nɔrɔ tasa bɛ dɔw bolo
ubala ka noro tomo kabla noro tasakono nga chokoroba kelen sigi me adamana oyra yenyala ba jira ko ni ndella fiala ama gera jamakulu la fiale nuna de ni mingele ma dana no tika fendomo agera lawla ayo nyine nga o kala hala yala kwa masugula akoy nyebe ni jamakulu invenwo fena ni mbe shuwe nunu nta jena kun go binyana maya mingono o de hayatul barzakhiyai nyana maya barzakhu nyana maya ni lahara nyana maya yo sabade ni bora nyana maya kono itita lahara de ibina barzakhu nyana maya de la niti ni kon lahara tala ambe bita nyon fe so makili o hayatul barzakhiyya la ni ubi balo yende ni sarakati ni dukawi akuy nyefla nunu mununa ni nyammo munu zara ku sumo to u hakli mabo uko ubi dukawi ni sarakati min zama umma ala bina na noro la madi ubi na tomotomo ka ke noro tasakono ku onni ubi balo ni odeya kunga ne saraka dengele ne tungo demi ni nyala moni ala koy a hakli kumbena ngabi wati jambo wati yelemaye de nyinango ati dugo kenye ble ati sarakati bonyi ble o ni udumi bolo dugo ni sarakati la ya ne fle ore la halaya juku kono ngamichi ci e juruye ngadubi yamve nde to ko karsa ibita fonde kwa ka hakli to bangbaya hakela ni deche akumi dugo kenya bi sadakati bonye ko nga nyina na bi wati bo ko bi afabi bolola atalla halay manka ala jon ko na minge aslamewu ni dugu jera sabato enye dumi ndama shayi ananayi ay to mi voya yo nyini ngalike yo tigi wele kana jirala ako dema ko ne fay suro adengo ne fa ko ho ko sakuma mena ko min zakuma mena ko irado ko suro ala e kaburu shu jirana sno khola aye mo to yella halaya minna ayo lakale de ako ne fa yella halaya min wona la halaya manja ngara la nya nyeninga ako yikumi duboni sadakati boy sabu ayi lamu ala ko ka kasaki to ala ko ka kofe ibmi duboni sadakati ka atawati ko nganyina na ko ni udumi balo hayatul barzakhiyya la ni komo wanyumo ngadugo ni sadakati ki nyina na ko iti dugo ka iti sadakati boy kiki jando bange bani deche hakela ko ifa bi bolola ikanyama wallahi de ko ala joma aslamo akuye minya akuye chi agongumba ke koy nga wati jayana nyinana ko ngam millay du di ma fu boko ka kany rek lu kono bi ko fenti nyina aslamo de ma wuli abi sarakati bo asekola a halala la dugo mi nganno kama abo kala wala ko hinasi abangbam wati o kofe ala nana kaburu do shu jira kun ala jongerena wati teme naina akuye chokoroba minye no ye ko tima lafiya anana soro o do ngama afana noro yale do noro tasaba bolo abika noro tomo kabla noro tasakono agarla chokoroba ina ako do mo ni bitakele ako kosobe ako alay ko nga sababu ye ko depuis ni ci domi ni ci la sendema ako fobi dongo do nana nga sama no fe mina so sama benyi ibita fonde ko aye minga faye ko faya yi wanya so wa fabi dugo kayala ka ke badama amin ya rabbi yakte aslama woni ubi bolo hayatul barzakhiyya la ni dugo ni salakati aya hakili to akataba nyumona ni sara abana maba
o de y'a daminɛ ne ye ɲɛnamaya ye waati kunkuru ye i bɛ taa hayatul barzakhiya mɛn o fana waati kunkuru ye lahara o de ye bada ye mɔgɔ balolen i bangebaa balolen bi jɛ a ka hakɛ kɔ den ye nka n'a fatura a tɛ jɛ hakɛ kɔ a tɛgɛ bi ja waati bɛɛ jumasu o jumasu ni minnu bɔra ani bɛɛ bɛ sigi ka sara ɲini ala bolo ka na saraka ɲini so ni minnu somɔgɔw hakili tora u la olu de ye su ye minnu b'u ja su tɔw cɛla olu de ye su kunna wololen ye su tɔw cɛla nka ni min nana k'a sɔrɔ fɛn t'a ɲɛ k'o tɛgɛ jalan bi segin k'o de ye su malolen ye su tɔw cɛla ala ye ala ye nka n'i ye mɔgɔ balolen ye cɛ dɔ ni muso dɔ sɔnna n'o tɛ dɔ y'a ta kɔnɔbara jilama ka furakisɛ kunu k'a tiɲɛ dɔ y'a ta wolo k'o faga nka n'i ye e ye balo kɔnɔ bi ala ye ala ye nka i fa n'i ba de sɔnna i ka se ka diɲɛ ɲɛnamaya kɛ o dɔ salen bɛ bɔgɔ la a kiningɛrɛ kan ka nuturu kaburu bɔgɔ la ka biriki kunkuru k'a ka kungorodon n'a ye k'a datugu ni biriki ye ka fuguri don yɛlɛ furu tonga tilegan fɛ ka su kɔ a la ka siso dasi kabakolo la samiya sanji bɛɛ bɛna jigin k'a kaburu feere ka dugu ɲamankolon cɛ ka k'a dalen kan o tɛgɛ jalen saraka tɛ kɔrɔ n'aw y'o tɛgɛ jala bila ka segin a ka ɲɛnamaya ti lafiya tun du caman bɛ a ka di cɛkɔrɔba b'a kɔ dɔn ka ban bɛɛ du bɛ yɛlɛma ɲɛjugu kan dɔwɛrɛ t'a kɛ dɛ fa ɲuman min sara n'o kɛra ka bɔ sababu ye n'a m'a kɛ ka tiɲɛ o tɛgɛ janen saraka ti kɔrɔ ale bi yɔrɔ min na a bi balo ni o de ani dugawu a tɛgɛ janen aw kɔrɔ a t'a di a ni bɛna fo so k'a tɛgɛ ja aw b'o tɛgɛ jalan bila ka sigi fadenw sɔrɔ yɔrɔ bi k'aw kɔli yɔrɔ ye n'i bolila ɲɛ i t'a da n'i bolila kɔ i t'a sɔrɔ a y'a hakili to a ka su ɲumanw na n'a sara a ye hakili to u la balolen bɛɛ sigilen bɛ ka saya kɔnɔ n'i ye juru min dɔ de bi sara n'i hakili tora i taw la minnu kɔni ɲɛ walahi i yɛrɛ tɛ yen don min ala t'i hakiliw bɔ i kɔ fiyewu ala na hakili dɔw jigin i la i ye min juru don k'o dɔ sara fo ka dɔ d'a kan sarakatu ye fɛnba ye min n'a bɔra taabaw b'a hinɛ sɔrɔ nka anw ye ala ko kɛ laada ye ala mago tɛ laada la ala mago tɛ foyi la fo min kɛra ale ala ɲɛda kama ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ ko wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda ko nti jɔn ka foyi minɛ a bolo wa nti jɔn sara a ka kɛta foyi la ko ye ɲuman ye jɔn bolo ko a y'o kɛ illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la f'a k'a sɔrɔ a y'o ɲuman min kɛ a y'o kɛ ne ala ɲɛda kɔrɔ talen kama min kɛra ɲɛda kɔrɔ talen kama wala sawfa yarda n b'a tigi sɔn f'a k'a fɔ ale ye min di a ye n bɔ nka sariti y'a ka kɛ ne ala kama mɔgɔw ka sarakati to yen n ye misi fa n y'o wele ka na ka mori wolo ka na kuranɛ kalan n ye 100 miliyɔn bɛɛ tiɲɛ o ka ca min ka teli n'o t'a jɛ fiyewu n'a nimero ti bin répondeur ka ala fɛ yen o filɛ i kɔrɔ i bɛna 100 min di o ka ca 50 bɔ a la musokɔrɔba dɛsɛlen min filɛ i kɛrɛfɛ cɛ fatura ka yatimɛ mugumuguninw to a bolo fajiri b'a fɔ i mago bɛ jɔn na a b'a fɔ ale ye o de bɛ wuli mɔgɔw ka bulonda ni bulonda ka mananinw tɔmɔ ka t'o feere ka yatimɛw balo n'a ye 50 100 yanni k'a tiɲɛ dɛgɛ ni sɔ ni makɔrɔni na an ka n'a dun ka ala kota baraji ti sɔrɔ fo jurumu a tila ala somɔgɔw la fantan min b'i kɛrɛfɛ o de ye ala somɔgɔ ye don musokɔrɔba in ka malo sangulo 2 de ka nɔgɔ i ma wa ka fara ɲɔ sangulo 2 kan t'o bin i ka 30 d'a kan ko a ka nin kɛ ka yatimɛw dɛmɛ kana fɔ a ka dugawu k'i bangebaa ye dɛ a fɔ ala fa ma n ye nin di somɔgɔw ma n fa b'i bolo o ti bin répondeur kan o ti taa répondeur kan amin i y'o bila dɔrɔn ayi i fa bɛ bɔ a kalama o y'a bila ni mɔgɔw ka wari bila mɔgɔw ka orange money compte kan n'i ma fili numéro la fiyewu o y'a bila dɔrɔn a bɛ message sɔrɔ ale bɛ ten de
musokɔrɔba mana wuli k'a lajɛ ale cɛ y'a furu san 30 san 40 ka sa olu ma malo 50 bila u ka so u tun b'a sa bitigi la de mais malo sankilo bɔrɔ 2 ɲɔ sankilo bɔrɔ 2 f'a ka k'a ɲɛna k'a bɛ sugo la n'a wulila ka 30 ye don dɔ talahi a tɛ sunɔgɔ fajiri b'a fɔ i mago bɛ jɔn na a b'a fɔ ne o kun ye kunungo ye a bɛ taa min ɲini o b'a bolo wallahi dugusɛjɛ b'a minɛ o bɛ nisɔndiya cogo min ala b'i fa nisɔndiya kaburu kɔnɔ ten n'o t'i t'o dɔ dɔn cɛkɔrɔba dɛsɛlen min fili kɛrɛfɛ ala ma denko diya la den mugumuguninw de b'a bolo si janfana ni samiya sera a ka so tɔli bi don u ka tɔli falen dɛ ni samiya donna fo ka sunɔgɔ ka ɲɛ ka ɲinɛ ko ji bɛ jigin ka tuguni i seko ye mun ya k'o cɛkɔrɔba dɛsɛlen ye fantanw de ye ala somɔgɔ ye ni somɔgɔ bɛ ala bolo dɛ kana fila kɛ dɛ min tɛ taa répondeur kan hinɛ ala somɔgɔ dɔ la yan fantan ninnu talahi a di o ma a message b'i fa sɔrɔ kaburu kɔnɔ talahi a tɛ taa répondeur kan nka n'a y'o kɛ mɔgɔ t'i b'o kalama o f'i ka mɔgɔw de wele u k'a fɔ karisa den ye dugaden ye san o san a bɛ misi belebele fa ka karamɔgɔ wele u bɛna kuranɛ kalan a bɛ dumuni kɛ f'a tɔ bɛ bɔn min bɔ n'a tiɲɛna ala ko a tɛ tiɲɛni fɛ a di ala somɔgɔw ma u ka dun i fa b'a message sɔrɔ a di don a di waati asilamɛw sarakati ye fɛnba ye balolenw n'an y'a bɔ taabaw ye olu b'a nɛɛma sɔrɔ nka ala tɛ anw yɛrɛ bololankolon bɔ dɛ sadakati Umar bin Abdul Aziz ko ala ma jɛna ka bɔ a ma seli sun kun bɛ nin bɛɛ la ale ko as-salatu tuballighuka nisfa at-tariqi was-sawmu yuballighuka bab al-malk was-sadaqatu tudkhiluka alayhi ko an bɛ seli ɲuman minnu kɛ ni seli minɛna seli kɔrɔ de ye jɔn fɛ k'a ka dɔgɔya jira a dab'a la ko ale bɛ fɛ ka gɛrɛ ala la ne ɲɛda min ka di n ye n fa bɛɛ ye k'o da bɔgɔ la i b'o da bɔgɔ la min ye kɔrɔ i jɛna n'a ye k'o b'i sanfɛ o tuma n bɛ fɛ ka n ten da dugu la ka n ka dɔgɔya jira n sanfɛla la pour que n ka gɛrɛ a la ko tuma i bɛ seli min kɛ dɛ e t'i fɛ ka gɛrɛ ala faama de la wa ɔhɔ o tuma k'i bɛ seli ɲuman minnu kɛ ko n'o seli minɛna a bɛ n'a fɔ ni mɔgɔ min ko ne bɛ fɛ ka taa faama fɛ yen kuluba ko seli de b'i ta ka bɔ i ka so i bɛ fɛ ka taa ala faama fɛ yen ko seli b'i ta ka taa n'i ye a bɛ taa n'i ye ala faama fɛ yen tari i na gɛrɛ a la i mago bɛ min na i k'o sɔrɔ a bolo ko nka sira tilancɛ la ko seli fanga bɛ ban yen wama minna illa walahu maqamun ma'lum Jibrila m'o fɔ ala kira ye ko place bɛ anw bɛɛ la yan i place ye min ye n'i tɛmɛna o kan nɔrɔ min bɛ o b'i yele ka gɛrɛ ala faama na ka t'i sigi ala faama kɛrɛfɛ e min mago bɛ o la k'i ka seli ɲuman ninnu kɛko ɲuman ninnu min kɛra n'a ala danaya ye k'a kɛ n'a ala ɲɛsiranya ye a kɛra waati fana na ko o seli ɲuman minɛnen ninnu k'o de b'i doni ka bɔ i ka so e min bɛ fɛ ka taa ala faama ka palais la ko seli bɛ dan n'i ye sira tilancɛ la seli fanga bɛ ban yen i ma seli sira tilancɛ la jɛn de bɛ bɔ n'i ye ka taa ko i ka su ɲuman don nin sun i y'o ɲuman minnu don ala zati kama ala ɲɛda kama baraji ɲini kama a ma kɛ mɔgɔw kama a ma kɛ n'i ma sun bɛ lagosi k'e yɛrɛ balo ko sunkalo tɛ sun walima n'i ma sun n bɛ karisa denmuso nɔfɛ n'a y'a dɔn ko n tɛ sun a b'a fɔ n tɛ silamɛ n t'a denmuso sɔrɔ sun min dabɔra ala ɲɛda zati kama k'o su ɲuman kelen minɛnenw ko ni seli fanga banna n'i ye yɔrɔ min ala faama ka sira tilancɛ la ko sun b'i ta ka bɔ yen o bɛ taa n'i ye min sun bɛ taa dan n'i ye ala faama ka palais da la ale fana fanga bɛ ban yen n'i taara k'i bɛ taa kuluba audience sɔrɔlen kɔrɔ kɔfɛ n'i sera palais da la
minnu bina ni olu dan ye palais da ye u b'i di minnu ma olu de bɛ se ka taa ni ye ka t'i di fo masakɛ ka palais la masakɛ sigiyɔrɔ la ko tuma ni seli nana ni ye k'i bila sira tilancɛ la su min ta ka n'i bila ala faama ka palais da la nin bɛɛ ka se banna ko i bɛ sarakati ɲuman minnu bɔ i halala la k'a sama i balima ɲumanw ma i bangebaa ɲuman salen su ma olu b'a hinɛ sɔrɔ koyi ko nka o dama tɛ su danna n'i ye ala faama ka palais da la ko sarakati ɲuman de b'i tɛgɛ minɛ ka don n'i ye ala faama ka palais kɔnɔ fo k'i sigi ala faama kɛrɛfɛ ko faama bi yan de a kɔnɔ min b'i fɛ a fɔ a ye ko sarakati de b'a kɛ a jami sarakati minnu bɔ tabaw ye kɛnyɛrɛ ye don sabu a b'an do k'an sigi ala faama kɔrɔ min b'an fɛ a y'a fɔ a ye a b'a k'a ye sarakati de b'a kɛ tabaw b'an hinɛ sɔrɔ a bɛ anw yɛrɛw gɛrɛ ala faama na ka se k'an mako fɔ a ye o kɔfɛ tuguni n'an ti yan ala bɛ maa d'an ma o k'a k'an ye an ganiya kama o de la dɔnnibagaw ko alakira kumana na sallallahu alaihi wa sallam ko ni mɔgɔ ye sarakati bɔ ko ala bɛ nafa 10 de d'i ma sarakati bɔli la nafa 10 a bɛ 5 d'i ma diɲɛ na a bɛ 5 d'i ma lahara ala bɛ 10 min di sarakati bɔbaa ma nafa 10 min di sarakati bɔla ma kɔrɔ anw farala ɲɔgɔn kan de san o san ko an bɛ sarakati bɔ tabaw ye ka dugawu k'u ye nafa fɔlɔ tabaw b'a sɔrɔ u bɛ nisɔndiya ni anw ye u bɛ dugawu k'an ye nafa filanan a bɛ anw gɛrɛ ala faama kɔrɔ audience sɔrɔlen kɔrɔ kɔ ala faama fɛ ko an bɛ fɛ ka na e fɛ yen sarakati bɛ an don ala faama ka kana an sigi a kɔrɔ min b'an fɛ a y'a fɔ a ye n'an ti yan u b'a kan ye an y'o fɛn saba sɔrɔ a la ala kɛra ko k'o tɛ dɛ ko ala yɛrɛ de bɛ nafa 10 di a bɔbaw ma a bɛ 5 di ma diɲɛ na a bɛ 5 bila k'i kɔnɔ lahara a bɛ 5 min di lahara sarakati bɔlaw ma o 5 fɔlɔ fatadhillu sahibuha fil qiyama ko sarakati bɔba ko ala bɛ sarakati di sarakati bɔba do a ka sarakati sumana sarakati de bɛ kɛ suma ye ka don sarakati bɔla ni lahara tile cɛ ko yawaddul mujrim ko jurumuntɔ bɛna kanu lahara jɔ gɛlɛya fɛ law yaftadi min azabi yawma izin bibanihi ko ni ala bi sɔn ale ye den minnu wolo mɔgɔ wolo ka di ye ni ala bi sɔn ale bi ja den bɛɛ kɔ ala k'o kɛ k'ale kuma bɔ jahanɛmɛ don ma ka denw bila a nɔ na ala faama b'a fɔ ko kɛlɛla a b'a fɔ ala n'o t'a bɔ n balimaw fara n denw kan ala b'a fɔ kɛlɛla a b'a fɔ ala n muso fara n balima ni n denw kan ala b'a fɔ ko kɛlɛla a b'a fɔ ala n'o ti a bɔ n faso fara n balimaw ni muso ni denw kan ala b'a fɔ kɛlɛla a b'a fɔ ala n'o ma bɔ waman fil ardi jami'an thumma yunji ala a daminɛ an fa adama na kira 313 min tɛmɛna nabi 124 min tɛmɛna waliyu minnu tɛmɛna kutubu minnu tɛmɛna maa ɲuman minnu tɛmɛna kafiri minnu tɛmɛna n b'a la n t'a la ala mɔgɔ o mɔgɔ delila ka tɛmɛ nin dugukolo kan ala a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka fara n denw kan ka fara n musow kan ka fara n balimaw kan ka fara faso kan ala i ka o bɛɛ don jahanɛmɛ na thumma yunjihi kɔfɛ ala ka ne kelen kisi ala b'a fɔ kalla innaha lazza janfanci wo hasidi wo bɛngɛnikɛla wo tɔɲɔnikɛla wo ladiribali hɔrɔmusow ni ɲɔgɔn cɛ wo cɛ janfala wo faama tɔɲɔnikɛla wo den dangaden wo surɔfɛn dunna wo hasidi wo ko maa t'i kuma bɔ innaha lazza jahanɛmɛ lazza de y'i don yɔrɔ ye sabu a fɔra a to i k'i t'a to o lahara don gɛlɛnba in fa b'i ba den tigiya la don min den b'i ba fa tigiya la don min o de ye lahara ye o tɛ don nɔgɔn ye
kile géographique ko kile min n'an b'a ye kabakolo la n'a bɔra bɛɛ b'a ye a fitinin don mais e ka géographique ɲininka kile in ka bɔ n'an ka nin dugukolo in an bɛ dugukolo min kan o ɲɔgɔnna miliyɔn 1 ani miliyɔn 1 tilayɔrɔ 4 takriban ni ye nin dugukolo ɲɔgɔnna miliyɔn 1 bonya fara ɲɔgɔn kan ka tila k'a ɲɔgɔnna 50,000 fara o kan o fiɲɛ bonya de bɛ surunya tile la takriban ka taa bɔ tile a ka bon n'an ka nin dugukolo an bɛɛ bɛ min kan a ka bon n'a ye siɲɛ miliyɔn 1 ni miliyɔn 1 tilayɔrɔ 4 hijabu ni hujubu ba miliyɔn de b'an n'a cɛ avec tout ça la a bɛ ka jenini kɛ nka lahara hijabu ni hujubu minnu b'a ni mɔgɔ cɛ Ala bɛna wuli ka bɔ yen pewu a bɛna surunya kunkolo la sibiri ɲɛ kelen de b'a ni kunkolo cɛ fo kunkolo ntanya bɛ tobi kunkolo baara kɔnɔ o don o tɛ don nɔgɔ ye dinaru ba y'o de fɔ a ye tumana min na a nimisara ka wale jugu la n'a kɛra Ala jɔn ye su ma ko a tɛ sunɔgɔ nafila seli fɛ a bɛ kasi ba y'a mankan mɛn don dɔ a y'i den ka n'a fɔ a ye ko n den a nɔgɔya kana n'i yɛrɛ faga a ko n ba ye ko n k'a nɔgɔya kosɛbɛ a ko n ba ni n ko n k'a nɔgɔya n'an ye Ala fɛ yen sɔrɔ lahara i bɛ se k'an garanti wa sabu ne y'a ye ne ye Ala kota n ka kafiriya kɔnɔ ni Ala ka nɛɛma dili ye n'a ka nɛɛma ye a ko n den ni lahara gɛlɛya n'a ɲɛsiranɲɛ don o don kiraw bi jɔrɛ nabi ɲumanw bi jɔrɛ Ala ka maa ɲumanw bi jɔrɛ a ko i ba kun ka dɔgɔ o tɛ se a yɛrɛ ka doni kɔrɔ zango k'i garanti a ko n den lahara bɛna gɛlɛya ka se sanga ma mɔgɔ bɛɛ bi wuli ka kiraw taama a bɛ taa laban Aminata den na ko taa kuma i kanu ɲɔgɔn fɛ n'o ye Ala ye hali n'an bɛɛ bɛ don jahanama kɔnɔ an b'o fɛ tile kɔrɔla ye Ala ladiri min tɛ sɔrɔ fɛn minɛ balimaya t'a ni maa cɛ i denmuso t'a fɛ a denmuso t'i fɛ Ala min ye ladiri a ka teri la u bɛna mijaani turu ɲuman ni juguman bi pese ni ɲuman giriyara alijinɛ ni juguman pesera ni juguman giriyara jahanama wolomuso dɔ ka ɲuman ni juguman bi da balansi kan dɔ tɛ giriya dɔ ye a bɛ wuli k'a b'a den dɔ ɲini ka magɛn kɛ ka ɲuman kelen minɛ ka kisi asilamaw a bɛna den dɔ ye a b'i makasi den b'a fɔ a ko ne t'i dɔn ko e ye jɛni ye a b'a fɔ n'i ma ne dɔn i ye kalo 9 kɛ min sogo n'a wolo cɛ i ye san 2 kɛ ka min joli min ye bɔ i bana ko n'i fa ko la k'i kɛ kamalen wala k'i kɛ sunkuru ye a b'a fɔ a fa ma n ba don n ba i bɛ mun kɔ ko Ala ladiri min tɛ sɔrɔ fɛn min a ye kiri tigɛli daminɛ ɲuman ni juguman peseli daminɛna i ba ka ɲuman ni juguman dara balansi kan ni ɲuman giriyara alijinɛ don ni juguman giriyara jahanama don nka dɔ ma giriya dɔ ye n den a kɛ wolo kama ɲuman kelen pe o di ba ma n'a y'o bila ka ɲuman bɛ giriya ye ba bɛ kisi n bɛ kelen de kɔ i bolo n den wolo kama den b'a fɔ a ba ma o don a ko n ba n'i ka kisi sirila ne ka ɲuman den kelen na talahi n ba jahanama don wajibiyar'i kan i den ka ɲuman tɛ sɔrɔ a ko lahara don gɛlɛba don min ni suma tɛ larosu suma kɔrɔ ko Ala bɛ nafa 10 min di sarakati bɔla ma a bɛ 5 min di ma lahara ko fɔlɔfɔlɔ a bɛ sarakati kɛ suma ye lahara tile kɔrɔ k'i don sarakati suma na a jani y'a bɔ mɔgɔw ye i b'a hinɛ sɔrɔ i bɛ nafa sɔrɔ la o anw ta de nafa 2 ye k'a bɔ taabaw ye olu nisɔn bɛ ja Ala bɛ tila k'a kɛ suma ye lahara tile kɔrɔ ka d'a ma a nafa 2nan wa tusahhilul hisab ko a bɛ jɔn ka fɛsɛfɛsɛ nɔgɔya sini sarakati bɔ a bɛ jɔn ka fɛsɛfɛsɛ nɔgɔya Ala kana fɛsɛfɛsɛ n'Ala ye mɔgɔ fɛsɛfɛsɛ i tɛ kisi karisa i taara yan fɛ ɔhɔ n taara yen fɛ mun y'i ta yen fɛ n taara nin fɛ nin kama mun kama san n'i dakurunya kelen fɔ a bɛ ɲininka mun kama tuguni o bɛ taa wolo fo ka t'i kɔgun n'Ala y'o kɛ jɔn o jɔn kɔrɔ a bɛ fɛ k'o jeni ko sarakati ɲuman bɔ kama silamɛ bolo ko Ala b'o bin ka bɔ i ka lahara a bɛ ka fɛsɛfɛsɛ nɔgɔya a bɛ nafa 10 min di sarakati bɔlaw ma la a bɛ 5 min d'u ma lahara ka 5 d'u ma diɲɛ a bɛ 5 min di lahara o 2nan ko a bi sarakati bɔla ka fɛsɛfɛsɛ nɔgɔya alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala barikada
ka dila Allah subhanahu wa ta'ala fɛ baara in dabɔra hinɛ ɲini ani yafa ɲini min kama ka taa limaniya jɔnw ye minnu y'an kɔn Ala ka hinɛ na ya rabbi Ala ka hinɛ ana yafa di u ma Ala kan'an fɔ o jigiya nin kɔ k'aw fɔ ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la aw minnu tun sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni TV Shirifila wajulu kɛnɛ a ti fɔ aw kɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawi